wa ba'adu mustamina al-kiram assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu wa alaikum musallam alhamdulillahi rabbi al'alami na alakira ka hadisai jatim na noye hadisul kudusi ye alakira sallallahu alaihi wa sallam ako ama ko Allah wuta la ko adama dinka bara biya yi da ta yi funa bura shuna shun o ya Allah wuta la da ta yi wa Allah wuta la da bi jon sara shuna na ni kuma kan jatim na alakira sallallahu alaihi wa sallam an ba ya ka kuma kauna silamakon bai bara fiyon ka shun uh, hijila kabini bi kabini silila ka jakala a bela jelen allahu taala jati de kama wa be allahu taala de nga ni ya yi taala yi nin kiren kiren ka na di a yira kuma o de bonya min bai shuna a ni alayya sigila min shuna sabula na yi taala ka kura na ayayin ta ka lajɛ min shun fari da an kan a ba fɔ laban na la Hakim Tattakun, ni aushuna suka siran saboda kuranin Allah, o tepate te, o yi hakikai. Hukumar naushuna suka ta la’aubinan siran Allahwuta lanye. Hukumar niye shun Jetemna na konona na o bayyira ana kafu, alayen siran ya rasu si Sabula, Allah ta ba fi anyi na hadisu kudusi, ala na ikumi alakirarraba laƙali, anya ta kuma yi tsallo alaihi wa Aliyu wasallam, a kushun ba a baka dominotoyi, a baka damuko de a baka minfentoyi, Ali Allah ta jati de kama. o ba fɔ tala o y'a Ali Allah ta ye wa Ali Allah ta dabe Adam ad sili Jaka, Hiji, Anani, to Melekeu, oki pelendo nunun Baraji, sebenina. Sabula n'in batok o okile, ni yeseli silijatim ne yira yira bisika kala, wasu bisika kala. Jaka ni ya jatim ne yira yira bisika kala, wasu bisika kala. Hiji ni ya jatim ne yira yira bisuka kala, wasu bisuka kala, na ni yi i be se ka kile su na mao kɛrɛfɛ maa taa dɔ i be su na i komi e be se k'a fɔ fɛnɛ k'i be su na i be suguri don mao kɔrɔ kuma min na mɔgɔ ten i be se ka taa dumuni kɛ wɛrɛ wɛrɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ karisa iy' sun tigɛ jɔn be ni gino dɔn allau taala de be ni gino dɔn o kuma ni bonya ban ɲi min be su na n'o de alaɲɛ sirany sigilan don o adamaden be a ni dɔngɔ baara bɛɛlajɛlen fɛnɛ to yen ni nka allau taala ta de bila o ɲɛfɛ sabula fɛɛn min ka di i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a bɛɛlajɛlen to ye kbn

shun iko mi alakira ba fa ina tugu sallallahu alaihi wa sallam a ko fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ donda dɔ de b'a la wa babula bolo i b'a da tɛ sɔn n'i ye alabato yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko bon donda kelen min b'a la o ye shun de ye o tuma nin b'a na k'a fɔ shun jɔyɔrɔba b'a bolo alahu taala yɔrɔ o de la alakira sallallahu alaihi wa sallam. A ba hadisa jandofinana, mu'az bun jabalbe min lakale, alakaraku Moaz ala adulluka ala abuwa mu'az t'i Tito jin hera ni lahara here na Befara lanyakon ka dunda lango yira bolangoyi da ilawa. Mu'az Bala ya Rasool Allah aho ya alaka ci ba o na Jona, alakira ko Mu'az ma a sau mu Jona, a ko shun ale da ya gotare Adama da ni al'adama da ni a Allah ta alaka lajaba ni ɲɔgɔn cɛ. O kuma siga shun ya gotare sabula ni shun baw lahalaya jate sunkalo kɔnɔna na, u bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka taa ɲumanya ma min, u bɛ ka kɛ ka taa na

Nan ya wajibi Alhamdulillahi Rabbil Alamin na ye shun taka alaje ma'aun kuma na mai kuma b'a sinzin kan ƙuranar an ka ana ka gafa wuka. An dobe, ana kafa shun nanyai wajibi ala fana ya sinzi alakar ka kuma kan doka sallallahu innamalamal biniyat silamaya baara bɛɛlajɛlen gulonen do ŋaniya de la o kuma n'i be silamaya baara fɛɛn o fɛɛn kɛ fɔɔ a k'a sɔrɔ ŋaniya de be i la sabula ni ma min selila k'a sɔrɔ i ma ŋaniya ta sariya la seli tɛ e ye ni ma min suna i ma ŋaniya ta sun te e ye ni ma min hijira i ma ŋaniya ta hijide e ye n'i ye seliji ta yɛrɛ fɛnɛ ka sɔrɔ i ma ŋaniya ta seljiti ye i b'a yi kuma dɔ la ma minnu be farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'u nana u b'u farikolow saniya togo min ani selji ta togo bɛɛ kelen ye nka eseke n'u y'o kɛ selji be u la wa aye seljit la sabula u ma ŋaniya ta ni aye mm -hmm. o kuma su fɛnɛ ŋaniya ye wajibi ye Ngan, ale la ale ŋaniya be wasakɛ kuma juma ale ŋaniya be wasakɛ sufɛ de ka kɔn fajiri kɛnɛ cili ɲɛ mm -hmm. su ŋaniya ale be ta sufɛ akfajirikɛnɛtiɲɛ ni hadisa dɔ ye almami maliki be min lakale mɔgɔtaa kɔnɔ ka bɔ a karamɔgɔ yɔrɔ n'o ye nafii ye ale fanɛ y'a minɛ a karamɔgɔ la n'o ye abdulay bnu ɔmar nafii ko Abdula ko abdulay bnu ɔmar kun kɛra a be to k'a fɔ ko masi kɔn tɛ sua mami ni ale ma ŋaniyata ka kɔn fajirikɛnɛ tili yɛ ka fajirikɛnɛ tilen kɔfɛ no kɛra e ka su ŋaniya ta kumaye ka kik dɔ et sub

nga ika benga nyata ode kafsa sabula dundo obise kake dukuje be imine okuma ni dukuje imine kasoro ekuma nga nyata odon ika odon shumbe o ode la almam maliki bafu anyina kuni mamin dukuje ra kasoro ale kelendo ka ale ta don kafo odon sungalo doye okofe ananaye kafo a jaga Mbiye sunga odun kera kle daminena oyasoro ayo dominike ka walma ayasoro ama dominike ama walima ale y'a dɔn kile laban de la kafɔ bie sugɔlo ye o kuma k'a b'a yɛrɛ kun sɔ minɛ ka bɔ jiimi ni dumuni ma o kile tɔ la ni sugɔlo banna a b'a sara mun na sabu la

ka ni suntigɛ masuraina ni sugolo baɲi kɔnnana o yea balemakɛ na an karamɔgɔ yi ni elahaji suleiman tarawre a ka téléfoŋ niméro o ye66 93430666 3 4306 an be allahu taala deli bato kelew ala koo minɛ ala ka nga jurimaw yafa o kumana